So demse ani makroba kadamine maliko no fokata blami maliko kanala mama de beni wati na kiri sugole menura fm na sumara fuli abetani ka opela de segere ka foyna ko dugujera ame masay tanu sumare na ka asebe ko bargada masami e bitere ndo ira auna ka klaka yini masay fe tene chamambe ali masambulu ako ira auna kenya okonala na masay tanu sumare na ka asebe ko bargada ame siri chamanke kirawla kutigika no de muhammadu rasulullah ye kishi anene ma chamambe kanyeshi alima o bolon ko fe ko jena bo sababu no de angulo bakoro na angulo fakoro ni anyo fo na tisenge anti inu ko abada ame dugo kuye ka klaka dugo ka ayinu fe ko alaka anyema gula anja tikila ka sana be de la ko la ko foka na gushimi ko man la kaula almam la ka be fo tikila ka be fo muso jakulu fragile suko mama de ben sigida fla ko na la ko odabe kalakari amba fo bele de na sugomre na ko o bismillah aka ardo mandi sanfe no de nura fm ya o bismillah kuraye aka jamuka sanfe no de ye nura gafi sugomre na santa bla da girdala ko sabke wati ko ni asiba ko tara maso o kalfaleno mamadou adama maiga fena bare de lo kama ko gafu jema kamadu memna tuka dakantiki folio betani kana ka dimaskira ni watina munye ni watina daga trafe obe gausu keta jata alina ka chodo mulo kerengala yusuf sugo daga trafe oba ale bulo mamad kulwali ni bare de lo kama ko fa misra ko belebele folio obetani ka afena sigara kenen ko nala munye dogono ka ambassadeur sa no de yakuba gino ye afena be bodon ko nala sumare na ame folio tani ka afena ka asigere facebook la sa munye burama trawole mam kamara modde facebook oba ale bulo ma bara ma fla do sumare na neto bubakar trawole ka ko mako beti ani ko ka de no de abu safna jare o ma fla de na kuna foni ka abane mo mobi ka lasi o ma fu asgerola usratika la maliko na fukata blame maliko kanala amba fo ina ko abismillah muye nura fm ali sanfe abu salam alaykum wa alaykum salam bubakar trawole beti ambi foki wali mondo nura fm la meba jer muso de mesani ma koro maliko no ani maliko ka ambe bela de sa o ma da fe po ambe do bu ke masai bien dene bien dunduma do mana ambe do ni kanu taka masa ka segere nakaka akoro ni bakoro ka do ka fo ambe bela de fo do bu ka surundu ko fofle abu safna jara sigata la nyore fiena ngo wati koni asebe kortara abe bulla anofe wa yere be feren dabalike anu wati am sigata nyo afe tugumna usratika la sa munye ardu partenaire ambe buli bibiri kata olu fa fe ardu mansuru alebe katiko fe 90.00 fuli obetani ku usegere nyema oye modbo trawle aruna kulubali magazi bagar timeka ngo chokro banmandu fuli obetani ka afele segere kamara kulubali alebe jako ardu tungora ke alebe mucha macha samake naka fuli bela sukuma ardo bawlena ardo ladu ni ardo belebele flay be kuna foni ka ashele bugunu konala professeur Musa Kone siro warabba fuli obetani ka asegere munye ni wati na karamko fani amba fena fusendete kono abu nambore ta ya fulla sama fm ale be yakuba Kone ne bela de loka mako DG ale ye nyemai sokona danyogo jamukan dame kene sanfe bil sumanu jel kuntiki aye ardo jitiki fm abe kolonjeba modo sokoba essajudo kono la me fulitani ka asigare Elaji Mohamed Diallo ka ina la ka kalande no Diallo mori ba ku Diallo amba fenefu abu nambore ameta munye epifani ale be kolokani ka ba na soro epifani usanfe o ni re jara ale nyema yi makan fani ale le kutrali nyema yi lamine konadi ni be ka mako ivoirien ramo kulubali ngalo Diallo fuka tabla abla kuluballa ni make ajiratu konadi ko uluba on na makulugani nambore do dafina ale be fana nyema Mamadou Doumbia fuli bela si ama promoteur Dabra Bakayogo ina maka Japon ko radio wa FM ale be tumia nyema ya ambeni Silman Kulubali ambe fuli tani ka asgare promoteur o docteur Ablaye Dameli Moussa Ba caisse de retraite nyema ya ali angam sokoroba no de mara mungoro janar kamati fuli bela si ama duguli Christine mungoro amba fenefu samma jara tambour fuli bela si ama Joseph Tenu professeur directeur d'école fana do abo banga skona la chinu abe fu nambore amita sigaso ko bawo soro ardo koto fm alefa safe nyama we Mamadou Sidibe ka mako bajo directeur de programme o sori itrawli ale bi o sigaso kele nay ardo dame ale fana be kuna foni ni ka agence sigaso kona lay o nyama baye yaya jurde ina make Abubakar Sanogo ni be ka mako butelisi fuli be la se butelisi ma abu nambore ameta munye tukoto ko bawo
sɔrɔ Baje FM ale sanfɛ Mokhtar Cham ale ye promoteur ye olu bɛ taa ni ka n'a ka cɛdenw sɛgɛrɛ radio Badenya ale bɛ Manakɔrɔ ɲɛmaaba ye Yakuba Mariku ye Abu n'an bɔra yen an bɛ taa Senu kaw b'an lamɛn Bɛnko la o sanfɛ Musa Kɔnɛ numéro 2 ale ye ɲɛmaa ye olu bɛ lase u ma n'an bɔra yen an bɛ taa mun ye Kalanakaw b'an sɔrɔ radio Sigija 98.5 ale sanfɛla la ɲɛmaaba ye Umaru Kulubali Baru a n'a ka cɛdenw foliw bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ Aïssata Kasa ye dɔgɔnɔmuso an b'a a fɛnɛ fo radio FM Jayikura nin waati in na ale bɛ Kayi bada foli an b'a ta n'u k'u bɛɛ lajɛlen n'u k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara o siratigɛ kelen na mun ye Musa Ɲare ale ye Dakabana mécanicien don ka bɔ Koɲumani kɔnɔna la yan Musa Ɲare foli a bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ kosɛbɛ kɛ an sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɛ fo sɔgɔmada in na Nura FM ale sanfɛ Abu Safinɛ Jara maliden minnu bɛ jamana kɔ kan nin waati in na mun ye autorité morale nin waati in na a yɛrɛ fɛnɛ bɛ an fɛ yan Bamakɔ a bɛ ka an lamɛn mun ye Ɲamakɔrɔ an bɛ autorité morale foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ an sikaw fɛ hali bi Ali Jiginɛ an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ n'an ye Ali Jiginɛ fo mun ye Arabata Dubiya Aramata Gorominɛ an bɛ foli taa ni ka Arabata ni ka a sɛgɛrɛ hali bi Faransikaw fɛ mun ye Magan Diko an bɛ foli taa ni ka a sɛgɛrɛ Fulani bɛ yen Alasani Fofana Alasani Fofana an b'a fɛnɛ fo nin waati la Gafure Awa Tunkara foli bɛ lase a fɛnɛ ma Faransi kɔnɔna la mun ye hali bi Faransikaw fɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko Zumana Jakite foli bɛ taa ni ka ale sɛgɛrɛ Faransi mun ye lamɛrikɛnw fɛ yen an ka fulakɛ sarama bɛ yen n'o de Amadu Jalo ko a ma ko laada fulakɛ sarama a bɛ fo ni ka madamu laada fo mun ye Sumista an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ lamɛrikɛnw fɛ hali bi an ka dɔgɔnɔmuso ani layidu bɛ ɲɔgɔn na o de Awa Gindo Gafure Awa an bɛ foli ta ni ka Awa Gindo ni ka a sɛgɛrɛ o lamɛrikɛnw fɛ hali bi foli a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ koyi Mahamadu Sumunu an b'a fo mun ye Madame Sumunu Mariam Kɔnɛ Marusi olu b'a an lamɛn Philadelphie Abu n'an bɔra yen an bɛ taa Italikaw fɛ yen Suri Jalo ale bɛ yen fo ka fara Jibirili Ture kan ɲinɛma kɛ mun ye Ibrahim Traoré kɔ olu b'a an lamɛn Itali Abu Asamuna Jara Espagnekaw fɛ yen dun mun ye jigisigi Alimaɲari nin waati in na a bɛ Espagne kɔnɔna la foli bɛ taa ni ka Alimaɲari ni ka a sɛgɛrɛ Genève mun ye Musa Damele ale b'a an lamɛn Suisse o ye Genève ye an bɛ Musa Damele an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Amadou Bagayogo ale bɛ Indonésie foli bɛ taa ni ka Amadou Bagayogo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ni k'u sɛgɛrɛ nin waati in na Abu Safinɛ Jara an bɛ na an da Côte d'Ivoire fɛ yen mun ye fulaw bɛ yen fula saramaw bɛ yen Mahamadu Umaru Ba fo ka taa fara Eli Diko kan ɲinɛma kɛ mun ye Maliya Soko olu b'a anw lamɛn Côte d'Ivoire fɛ yen Congo mun ye Damangile ale bɛ yen Tijani Jawara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati in na Congokaw fɛ yen kosɛbɛ maa ka ca koyi a ka ca nka ɲɔ de ka ca mugu la mun ye an tɛnɛmuso yɛrɛ k'a di VIP waliden 4 ani waliden 4 k'a di Ajaratu Tarawele an b'a fo nin waati in na ko Kalaban kulubilenni o kɔnɔna la kulubilenni ka bɛɛ lajɛlen bɛ fo an tɛnɛmuso ale tɔgɔ la Musa Jabi an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Papson Tiran Berté k'a fɔ a ɲɛna ko a kɛra faama ye k'a Berté Badama MTM an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Musa Jabi foli bɛ lase a ma Abu Safinɛ Jara Amadu Dara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo mun ye Basɛkinɛ Keyita Ayida cɛ Ayida ka Basɛkinɛ ka Ayida foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ Bernard Tapi Banu Magaji an b'a fɛnɛ fo baro in kɔnɔna la yan kosɛbɛ n'o ka ca mugu la koyi Jabate Musa an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Bamba Kangama an b'a a fɛnɛ fo mun ye Biso Sise ale b'an lamɛn ka bɔ mun ye Lome Biso Sise an b'a fɛnɛ fo ko ka ca yɔrɔ ko ka ca bɛ gɛdɛgɛdɛ bi ka fisa o sababu kɛ bi ye dɔgɔkun daminɛ dɛ sirajan taama nin y'an kɛlen a kan ka fisa kosɛbɛ n'an bɔra an bɛ taa dumuni na Mali tribune na awɔ invitation bɛ yen bi invitation awɔ dumuni b'a la dumuni bɛ yen dumuni qualité jumɛn e hakili bɛ dumuni qualité jumɛn na bon an kɔni an tɛ kin dunna n'a kɔni fɔra ko diinɛ i ko n'a dɔn ko tɛ dumuni kirikara ti fɔ kana taa kɛ kɛrɛfɛci ni kabani ye dɛ tubabu sana wa tɛ tubabu sana yan kana kɛ kɛrɛfɛci ni fɛn tubabu ka sana sanajala karabatini sanajalani mais ɲɛ bɛ nin fɛn nin na a ka di ko o tɛ maa fa o nin fɛn nin i b'i tilen k'a ɲimi ne mana taa diinɛ kɛyɔrɔ la ne bɛ sina ka fɛɛrɛ kɛ ten ka n sɛlɛ kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ u t'a ɲɛdɔn ka sina ka ni sina ka saɲɔto k'o labɛn kosɛbɛ ka i kelen de b'o situlu k'o la i kelen de o b'o ɲɔgɔn ko diinɛ dumuni a kelen de b'o dun ye aramu maa si t'o dun maa si Afrique en danger o tɛ yɛrɛ ye wa n'i y'o dun k'i fa
Antola. Antola Isu Sogo, Amba in a Fenoya, sorry, Bologon Denta, Koi, Faridoy, Kati Murmuna, and a Profoni Balamena dialect. Arato Nura Femi, Picononto, and Nani, Tommy Murmur Duru, Lasili, Ubeka Bo, Jalaporci, Mani Muradala, Negadrusa, 76, 33, 43, 03. Makai. Abu Safna Jara, Yananga Punafonica, Abalanka, Odaile, Ambe Munda, Malidon Gluka, Machama, Erakoni, Uyekibora, Mekui, Anga, Jamananyama Koro, no de El Aji Ibrahim Bakar Keita, Sigata Muyo Kunu, no Benat Dimashidoma, Masanga Wolekoni, Asira El Aji Ibrahim Bakar Keitama, Unu Dimashido, Javi Kalukuni, Tandrudawa, Hotel, Tanworo, oh, Masakonga Wuli, Asira Bekama, Beka Fatura, Kosako Beba. Foi beba ko beba ko me dugo ke ala ka ina ala ka yafa kama ani alislam shu balajini ay jamana malaka tene sigata la muye jamana kono dew ambe do mun na fago bi anga diga dugo ke Alhaji Ibrahim Bakar Keita ala ka ina ala ka yafa kama wa ala ka meleka nyuma ala ko ojo akuna sigata la Sedanta ma amba adabo kaga no refi na ngo radio Nura FM bi kononto ani nani to mi murmuru duru la seli obeke ka bo jala korji kuymani wordala Abu Safna Jara mbe mbolomba agoshika do kuna fondi sebe fola munni me bona ale songmade na o de Azalea Express Azalea Express ni ya bogo keme ani bidu ni woray ka be bitena ndu ma janvier kalo klita ani wolon vla fatengaba o de Jean-Jacques Ako kanyeshi munye sideo aisansom tanika angwa jamana ka segere Abu Safna Jara ibina ka foko juma do mani fi ne bora inna fo lara bolomba mali fantan nani bela jile fe ko dusma gashini ka agira ka sesidao mama ko kata bla iyo mola ani franci jamana ula fatige ba ka fola patiko munye Jean-Jacques ako mani fi mun bora munye juma temune bamako era konna la wa dago shi kwa ka bonko sebe ma bitijo ma million kele fo kata bla munye ma million Unywana ula ako kabe alaka jamana ka nesansi man fi maseka bota tuwa shila Abu Safna Jara kenenka ma okumu ira yininga no ya soro jino ko nite dong na kuy o sabiga munye sigoro desena yoro bela jile ku dese patike baga fola amuye Jean-Jacques ako ni mulika jo muna akerata ko mulika jo ko anyena foka foko anyena kuy o sabiga ni nywana ma delika te jamana ko nala malide bela jile nga buru kele ni ko fie nyon fe kanyeshi anga jamana maraba uye wole mun ko da malido ma o sigata la ku tara wole ko ni ka asibe ko jabi juma temene pasike baga fola ko munye Jean-Jacques ako ka da mina bamako kata blamu ye gunamna ka tembe siga so fe segu kaw kaye kaw buguni kaw ko kata blamu ye mena kala ana nywana chama malido bala jire no ko ni bora ku ka deme ni kuta kanye shimunye anga jamana maraba man watina kanye shimunye sida baw ye ngene tuga mutani ka jamana ko ni ka asigare sangu so munu bole flaka tani kayeshi anga jamana ma munye malido mbora ku ka dusuma ka shininga asibe ko yira kanye shimunye sida baw patike baga fola ko munye Jean-Jacques ako munye juma do munye bankar tuye fo kata fara munye banirol ko ane tiso tu kuma kan dama do dorono kumu sanfe abala France abala France fe abala CDAO abala CDAO fe anga deme ko be kan nyashi munye anga transition marabaw ma patike baga fola ako mamunye kuma tan kenenga ibe na ka foko abela jele ka dusuma kashi ninga ira ka CDAO mo ko usabuke CDAO bola kan aklina ni mirna jugumu takanyashi anga jamana uma anga jamana ka anyangi ni duya nga ba mali ba jete na bido mina na foko bi sigata la muye lakana balia o ku nyonyele no kosebe foko ta fara munye kenya ka o fana nyonyele no kosebe anga jamana o konna ula CDAO ma onto o shibulo u bola fila kana ngali pere mutani ko au segere o ba ila ka foko munye jamana kono don ko ni mi onu umirna ta ko ate fangale o shife ati ba ka fola akoni ko jete mina ka leje ni CDAO mo ku ka don ka fami do mina na foko bi u nkene me ku nyin ko ko bo ka nyeshi an maraba ku ko te an maraba ma ko kame munye jamana kono do odima fele ka gele muta an maraba te fo sura la ko a gele dubaju ko abe surutu munye malido yera de kan sira kella ma chama ya ida kenenga ka fo ko sira we ni bara mun keta ku te na jena e bi
wakutina jena ishini watika baka fola ako munye jumadon abu safna jana anada tariku la koy usabuga munye jera kono ka fondisira foite anin koy mabela jere kamana ga usabuga malifine bora inna fo dahoni manifine bora inna fo lara bolomba kaira munye sida mawla fo ata fara yema kan ani faransina be makroni nga jamana ko fo ka fo ko muye mali ami domine na fo ko bi munye ambela jere mga buru kelen fia kanya shi munye o marabama fatika baka fola Jean Jacques fola ako koy akara ka bako faransi bolo koy woroni be ga ministre mumbe no ka bara benenu ne jamana wora kunyo nyana ko lima no ye Jean-Yves Le Drian Jean-Yves Le Drian aka bloki asira ko nyigira akumara ako ko bamako no be capital ko fo ku bolen fla ka ni wuli ka jom kenita ani mani fin chaman de min ko ulabata abu safna jara ko nasira ko ke la kana konala ko jaku ya kwanga ngasika kala fili ko ke dandake oyale kungoya andake anya yirala di ami domina kon bi awo mali do am ga nyogon bo sembla am ga nyogon bo limi am nyon tege be nyon bolo awo ka bela kanda abu safle dira eli nyon madeli gani c'est la première fois ama keo hali independence tado jama munum bora i global ka ta lycée technique la a jama telefo atenimo wa so maldere ma jabolo ona ira kla mo jino be dono alors ne akla mo jino ko ina ko kera bomo ko ya ndogomina akra région bela ani duguda kuma ba bela abe alors bele bora ko bwana kata jabana nyama kata ka wole jabi fatika baka fola ako amoni me domine ina fo ko bi ni ngara kanarda bele koy anya simu ko femi me taliga docteur Choguel Kugola Maigala akata do ko marshal Choguel Kugola Maigala ay ka do ka fo ko amana radio Mali ustape ko Sibido kado ka fo docteur Choguel Kugola Maigala kado ka fo ka keni sanction munu ni utame ka on zegara bi zegara na mi ni o yeseda o shubato mo kado ka fo ka se union monétaire ouest africaine no yu moy kado ka fo ko nunu ngembe ka sanction chejugu mi ndaka on ga jamani zegara docteur Choguel Kugola Maigala kado ka fo femi me taliga multi bi woro no ye kele ani multi bisa ba banya ko docteur Choguel Kugola Maigala ko aye minge kumala ko abi obogo docteur Choguel Kugola Maigala aya yira ka fo ku kado ka fo ko do na dawla mi me taliga sanctiona wal ma plenty kado ka fo ko una sedawo era wele bogo jenine ka ko so kele flaka wala chejugu mi ka ta ka on ga jamani ka Yagini sebe kado ka fo una plenty do sedawo era ko una sedawo wele bogo jenine ka docteur Choguel Kugola Maigala ko akayira kayira sedawo mola kado ka fo ko Mali jamani horomaye Mali ka independence be abolo Mali ka horonya be abolo an nyema kelon de ka do dakele be ka bo dakele be mai kado ka fo ko sedawo kembe kan yagini bere minda ka an segere kado ka fo ko uma miri wai kado ka fo sedawo uma taji wai kado ka fo uma kodon bara makodo barake baka fola docteur Choguel Kugola Maigala aka korofol la aya yira ka fo ko sedawo kele flaka wala chejugu min daka olu segere ay kado ka fo ko do na tawla olu yere na sedawo wele bogo jenine kan ka daka ay kado ka fo niye ataka laje abi sambisa babobi foi ma onga jamani ndo atezabara kono foi ma jamani ndafri election chejugu min ni samu wati bela derena kado ka fo ni obaro be ka ke jamani kono de sababula kado ka fo mali do nye hakilami vo no ye ka damne kalo worola katabla sandurula malidenw ye korofo minnu fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ ka baara kɛ ni o ye koyi olu na baara kɛ ni malidenw ka hakilina ye o de sababu la olu tɛna sira maa si ka bagabagali ɲɛ u tɛna sira maa si ka sanction ɲɛ tiɲɛ don an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi nka ni ala sɔnna ma ko hali bi malidenw an ka sɔn ka taa nin gɛlɛya in kɔnɔ ko ni ala sɔnna ma don nataw la k'a dɔn k'a fɔ ko lafiya ko a bɛna jamana in kɔnɔ dɛ docteur Choguel Kugola Maigala a ye kɔrɔfɔ caman ta kɔrɔfɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni siraw kɛra ka sababu ye ka ɲagini berew bi anw kan ni UEMOA a y'a yira CEDEAO mɔɔw la k'a fɔ k'u k'a dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko u bɛ miiri k'a dɔn k'a fɔ hakaja hali ni maa min ko k'a fɔ k'u bɛ taasi k'a dɔn k'a fɔ ko u kuma ka nin sanction bi anw ka jamana in kan ka d'a ka san 10 baɲango k'a dɔn k'a fɔ jamana in a bɛ a gɛlɛya kɔnɔ jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ l'insécurité la ni o ye lakanabaliya ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko o ɲɔɲamɛ jamana in camancɛ bolo yɔrɔ bɛ yen diɲɛ ma don o don k'a dɔn k'a fɔ maa dɔ bɛ fa
maa dɔ bi fa k'u ci la i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw ka ɲɔw jeni na tasuma bilara mɔgɔw la ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛra fali sugu bɛɛ lajɛlen kɛra ko dɔnni kama ko yali a y'a sɔrɔ CEDEAO tɛ yan wa ko CEDEAO kumana wa ayi Union européenne i k'a dɔn k'a fɔ k'u kumana wa ko ni a ma ɲɛ k'a fɔ sanction bɛ bin maa kan sanction kan ka bin maa kan maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra sababu ye ka malidenw k'u daji sanga ani waati bɛɛ lajɛlen o tumana Choguel k'u la Mayiga a ye kɔrɔfɔ caman fɔ kɔrɔfɔ minnu bɛ tali kɛ basigi hakilinaw la k'a dɔn k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ ko jamana in don nataw la a bɛ ka taa cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw hali bi an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ni kogo n'a cira ko basa bɛ don dɛ ko an ka to an ka fara ɲɔgɔn kan hali bi CEDEAO kɛlen filɛ ka gɛlɛya jugu min da ka anw sɛgɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko an kana nin jasi dɛ wa a bɛɛ lajɛlen hakilina kan ka kɛ kelen ye ka don da kelen bɛ ka bɔ da kelen bɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Falen Kulibali ale ka sɛbɛn don indépendant ma foli a bɛ taa n'u k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara n'i bolo bɔ ne bɛ n bolo ma a sɛla ka don Sort de Bamako Bamako wula o ta ale wa mun ye Jalakan Soso siga t'a la ale bɛ bugɔ ni hakili ye Umaru Angoyiba a kumara hali bi wulikajɔ mun n'o kɛra juma tɛmɛnen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye CEDEAO ye siga t'a la ko mun ye bingo fɔlɔ u y'o ta duguma dɛ o kɛra fɔlɔ u y'o ta kosɛbɛ u kɔnɔ gannen don bi yɛrɛ u t'a dɔn u bɛ ko in kɛ cogo min bilen u kamana ganna o o sabu maa ni min bɔra jumadon Abu Safinɛ Jara u kamana ganna dɛ n'u kamana ganna hali bi dɔ bɛ fara kamana gan kan Fatirike b'a ka fɔ la mun ye Umaru Angoyiba ye a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi siga t'a la bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama ko mun ye malidenw an b'an ka jamana marabaaw an b'u kɔ a ko jumadon mun ye an ka premier ministre ye n'o de ye Docteur Choguel Kokala Mayiga Abu Safinɛ Jara laadala ko la Choguel forikiya de bɛ ya a kana nka jumadon a ye forikiya a y'o bɔ ka bila pewu ni ka sɔrɔsi fini ni k'o don o sabu kɛ mun ye kɛlɛ de dabɔlen don an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Fatirike b'a ka fɔ la mun ye Choguel ye a ye kɔrɔfɔ k'a ta juma tɛmɛnen mun ye boulevard de l'indépendance o sanfɛla u la Choguel ko a ko mun ye farafinna bɛɛ lajɛlen ka ɲɛta a n'u ka yiriwa o bɛɛ lajɛlen de sirilen bɛ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi an ka ba Maliba o la koyi o sabu kɛ mun ye farafinna jamana caman bɛ ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ni ka anw sɛgɛrɛ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Choguel Kokala Mayiga a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi mun ye a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye an ka jamana kɔni ko a bɛ gɛlɛya kɔnɔna la mun ye jumadon Choguel Kokala Mayiga a ka fɔ la hali n'o y'a sɔrɔ maa mun tɛ misiw miyɔrɔ la Abu Safinɛ Jara i n'a dɔn k'a fɔ ko jifilen tɛ yen Choguel ko a ko mun ye fɛn dɔ bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye malidenw anw tɛ sɔn o ma abada koyi anw malidenw anw bɛ saya an b'o fɛ ni malo ye ko maa minnu bɛ n'olu ye an colonisateurs ye n'olu ye an marabagajugu ye maa minnu ye jamana ninnu mara ka tɛmɛ jamana dɔw bɛ yen Abu Safinɛ Jara mun ye kalo 6 u y'olu jamanaw minɛ k'o k'u sago ye nka u k'a dɔn k'a fɔ mun ye an ka ba Maliba ye u ye san 38 de kɛ marifa la mun ye an ka jamana kɔnɔna la yan walasa mun ye an ka jamana u bɛ se ka a sɔrɔ cogo min na Choguel Kokala Mayiga a ka fɔ la jumadon a ko mun ye communauté internationale u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali anw tɛ jɛn ni fɛn dɔ bɛ yen fo ka diɲɛ wuli malidenw tɛna jɛn n'o ye wa mun ye communauté internationale u k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye malidenw fo k'a fɔ k'u bɛ fili malidenw ma wa u man ka fili malidenw ma dɛ mun ye ko minnu kɛra ka tɛmɛ u k'u hakili jigin o la u k'a dɔn k'a fɔ ko maliden de bɛ saya fɛ ni malo ye wa an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Abu Safinɛ Jara maliden bɛɛ lajɛlen wulilen k'i jɔ i n'a fɔ cɛ kelen den ka ɲɛsin mun ye jugu ni kɔkɔnɔ jugu ma ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma walasa mun ye an ka jamana a bɛ se k'a ka yɛrɛmahɔrɔnya k'o sɔrɔ cogo min na parce que b'a ka fɔ la a ko mun ye premier ministre ye n'o bɛ Docteur Choguel Kokala Mayiga ko fɔ a ka kɔrɔfɔ la jumadon a ko mun ye jamana maralen don maa mun fɛ bi n'o de ye colonel Asimi Goyita ye ko Asimi Goyita ko maa don maa mun ne hakili sigilen don i n'a fɔ Mɔmidela Mɔden ko k'a fɔ k'u bɛna kuma caman de fɔ wa ka Asimi bɔ a ja kan wa ko siga t'a la ko Asimi tɛ o maa ye Docteur Choguel Kokala Mayiga hali bi a kumara a ko hali bi mun ye an ka jamana marabaa ye n'o bɛ Choguel ministre président ko fɔ n'o de ye Asimi Goyita a ko da in sɛbɛkɔrɔ yɛlɛlen mun ye siraw maaw ye k'u bɛ se ka na sigi hali bi an n'u ka sigi ka kuma ka marasi ko batiri an ni ɲɔgɔn cɛ la u la Choguel Kokala Mayiga a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko mun ye jamana n'o bɛ ba Maliba ko fɔ an kɔni ye dɛmɛ ni dɛmɛ caman sɔrɔ ka bɔ mun ye jamana wɛrɛw
jara koyi ali jamana munnu n'u bɛ siraw kɔnɔ olu masakɛ caman bɛ yen nin ŋaniya kɔni taara u fɛla ko tɛ nka mun u seko ko o tɛ a la parce que b'a ka fɔ la an bɛ don min n'a fɔ ko bi siga t'a la mun ye transition marabaw a ko mun ye cɛtaka pɛrɛ u y'a da mun ye siraw maaw kan koyi u sabu maanifinw mun bɔra tan mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko k'a yira sidaw la IEMOA la faransi la ko siga t'a la ko malidenw ko an bɛ ɲɔgɔn fɛ bi parce que b'a ka fɔ la mun ye Umaru Angoyi Ba ye a ko mun ye fɛn mun n'o nafa ka bon nin ko in na kosɛbɛ mun ye sidaw ye u m'a fɔ ko kɛlɛkɛcɛ dɔw labɛnnen n'olu bolo wa k'olu bɛn'u suuli ka na an ka jamana kɔnɔ la ka n'an ka sɔrɔdasi ninnu k'u diyagoya sara ni ka bɔ fanga la mun ye Fasikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye jama mun n'o bɔra juma don sidaw maaw k'a dɔn k'a fɔ n'u ye sɔrɔdasi wuli ka na k'u bɛna an ka sɔrɔdasi ninnu k'u diyagoya bɔ fanga la ka ja k'u na maliden bɛɛ lajɛlen su don ka ban fɔlɔ ka sɔrɔ ka se an ka sɔrɔdasiw kɔni u ma o sidaw maaw u k'a dɔn k'a fɔ k'u ye Gambie ta kɛ cogo min na u ye Côte d'Ivoire ko o masakɛ ni k'o sulusala k'o labɔ cogo min na o ni ba Maliba ta tɛ kelen dɛ n'u ye force en attente k'o wuli k'o kusi an ka jamana ma u bɛna ye k'a fɔ k'u bɛ maliden bɛɛ lajɛlen de su don fɔlɔ ka sɔrɔ ka se mun ye an ka jamana marabaaw ma parce que b'a ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga t'a la mun ye sidaw ye marifa ciko kelen min tun b'o bolo o y'o ciko ye o de mun ye sanction min bɛ yen n'o ye ka anw ɲangi musaka ko sira fɛ ko o dɔrɔn de y'u b'an ba yɔrɔ an bɛ don min na n'a fɔ ko bi o dun mun n'o kɛra an ka jamana marabaaw olu kɛlen bɛ ka wulikajɔ ni ko o bila sen kan jamana wɔɔrɔ minnu bɛ n'olu tɛ sidaw kɔnɔna la n'o ye Algérie Mauritanie Gambie Russie ani ka taa fara mun ye Chinois jamana kan anw n'olu bɛna an bolo di ɲɔgɔn ma mun ye yiriwa o bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana o kɔnɔna la kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye Suwade Bamako ale kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara i bonya b'a la Bilikɛri b'a fɔ n'i ye Suwade Bamako n'i y'a bila ne n'a sama ka gɛrɛna k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Baba Danbele Danbele kɛni a ka sɛbɛn don Danbele kɛni a kumana kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ ministre porte-parole du gouvernement la ni o jɔ ko k'a dɔn k'a fɔ général walima colonel Abdoulaye Maïga a ye k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Maïga ko a ye basigi kɔrɔfɔ dɔ fɔ ni a kɛra jumadon bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na jumadon bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama ka ja hali ni i y'a fɔ k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan k'a dɔn k'a fɔ n t'i sɔsɔ k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa bayirika caman tun bɛ kɛnɛ kan o de sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Abdoulaye Maïga la n'ale ye fanga ka kuma lasebaa ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Abdoulaye Maïga kɛnɛ in ka nisɔndiya a bɛ bulokiba jɛman na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko Abdoulaye Maïga ko a ye kɔrɔfɔ ta a ye kɔrɔfɔ min fɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko hali a tɛna mɛn bilen Mali dugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen a ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ administration na ni forobaca kɛbaaw bɛɛ lajɛlen na segin ka taa i ka cakɛda kɔrɔ la tare abana Mali bɛ kɛ malidenw ta ye o daminɛ de koyi n'i ye Mali kɛlen malidenw de ta ye ayiwa parce que b'a ka fɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko jumadon Mali kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɔra Maïga la a yɛrɛ a tun bɛ kɛnɛ kan koyi colonel Abdoulaye Maïga k'a dɔn k'a fɔ ale ye fanga ka kuma lasebaa ye wa a fana a tun bɛ kɛnɛ kan waati min na i k'a dɔn k'a fɔ fanga ka kuma lasebaa n'o ye Abdoulaye Maïga ye kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka kɔrɔfɔ ta k'a dɔn k'a fɔ a ye maaw fo ka foli ta ka adamadenw k'u sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'u y'u sen bɔ u kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ka na faso ko la a ye bɛɛ lajɛlen fo k'i waleɲuman dɔn ka dɔ kɛ maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Maïga a nana kuma sinsin fɛn min kan ne k'a dɔn k'a fɔ ka hakili jigin kɛ CEDEAO ani UEMOA kɛlen kɔrɔ kɔfɛ ka nin gɛlɛyabaw ta ka anw sɛgɛrɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Maïga a ye nisɔngoya kumaw ta k'a dɔn k'a fɔ ka CEDEAO ka sɛgɛrɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ colonel Assimi Goïta hakilina min ni miiriya min bɛ a la u ti dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO kɛlen bɛ k'i dabala kɔrɔfɔ min na n'u b'o wele ko retour à l'ordre constitutionnel ko min filɛ k'o ye Assimi Jɔrɔna ko ye o ye Assimi miiriya ko ye tɛmɛ olu kan kosɛbɛ nka i k'a dɔn k'a fɔ retour à l'ordre constitutionnel bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o kɔrɔfɔ min filɛ nin ye o baara tɛ se ka kɛ tant que ni insécurité bɛ jamana kɔnɔ lakanabaliya Assimi Goïta a ka wulikajɔ dɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ o de ye k'a fɔ bɛɛ ni kɛlɛ a ka se ka sabati anw ka jamana in kɔnɔ min bɛ wele ko sécurité o ka se ka jamana bɛɛ lajɛlen labɔ ka taa se bonne gouvernance ma n'o ye fanga yɛrɛ a marako ɲuman ye bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ ye Assimi Goïta a kɛn bɛ k'i sɔnni sigi fɛn minnu kan koyi i k'a dɔn k'a fɔ a b'a fɛ ka baara k'a ta o sira kan fɛn min b'i wele ko retour à l'ordre constitutionnel o ye k'a dɔn k'a fɔ ka fanga k'a lasegin politikimɔgɔw ma la nin waati in a ma nɔgɔn a kɛ man di k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ basigibaliya bɛ jamana kɔnɔ koyi colonel Assimi colonel Kulubalikɛ Danbele a to Maïga colonel Maïga k'a dɔn k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw bila yafa deli yafa a fɔ Maïga ka yafi ma Maïga ka yafa e b'i ka dɔn Maïga ma ko Kulubali ye Kulubali ni Maïga
A pas qu'à Yafima. Il faut tout d'appeler. Tout d'appeler. C'est bon? Il sera là. Misigata. Aïwa. Colonel Maïga, Kado Aponi, allez, Franck, Pala, Koni Ayra, Koni Yaïka, Fotiro, Kemeka, Sanction, Numbi, Anga, après Ayo, Krofopo, Kado Aponi, Yemiri Balia, Kado Aponi, Kropo, Chetumun, Blending, Chetumun, Talefka, Anga, Jamani, Zagre, Kado Apoko, Malini, Manga. Abada Abdoulaye Maiga abada yajira kafoko malini ni manga abada daka ni ya takalaje abi sandurubo mamunu be kado apo abnolu be ka jamani kono to umpa mamunu be nolu be wolo ko narko tarfika munu ni ulu be wolo ko terorsu kado apo ulu kebe ka wulika jo buluda sanction mata ulu kan kado apo nyagini bere foi tande ulu kama tera wo twala tera mo foi taka ulu segere mi ba to ka fo ulu ni nyagini kaka abana ni ye malita ka laje bi kado apo ko mamanga malini nyagi malini manga da do nyagini sira chife le sababu la kado ka fo colonel Abdoulaye Maiga akoni ya ka fo ame wati na go bi wala mi ni akele fe ka mali zoro ako dore tene sere o mo ngodo mai kado ka fo asimi goja ka wuli ka joti dore de mani mi se ka basiki soro to na jamani kono to nye mi vo asisi sebe ko lu bi baraka ni oyegwe akona ya ka fo ko mashika bagabagali mashika fe mi be taliga ma wore ka wuli ka jola kado ka fo ko utina ta mashika sira fe utina so mashika udamelenge abana teba fola Abdoulaye Maiga ay kado afoko akoni aye fulita ka surasu tegere ya yira ka foko ni ya takalaje mi be taliga kado afo terusu ko base chamana kado afo ame wati me ko mi biku keme ko lu chamanda ko lu ji dachira teba fola kado afo mi ni o be taliga surasu yere joli ko la surasu ka mi na unzro mi be taliga surasu finula aka ja ka se fo kalama baro bela dele me sino sababu la Abdoulaye Maiga ako kado afoko hala ndi me be mi be taliga jamani banda ani nani beledeli na mais tege dugula ko minga jo abada ka do ka foko fonctionnaire be dugu fa wo fena adamne fa école karamo la ta se commandant moi ka do ka fo docteur ko beledeli bi sigikata isigida la sa ko ka do ka fo basigi ko abeledeli ko abeda sabati ko hala time na fon kani ani mi bo sorte ba mo ko ka do ka fo baba damele akasebendo baba damele foli obetani ka asegere abu safna jara ni mi basinji soro ni mamso ta soro bi shela no uye ne be mbolo karigado l'enquêteur me boni aliye mamu boni no akono o de fatirikela jegulu kumara ko ali bimu embargo anga jamana o konaga air France mu air France asibe ko yere la uchunu yo uchu air France aya chuni air Burkina ki chuni air Côte d'Ivoire ki chuni air Nigeria ayu chuna be France va na façon sura ko bla magama utabla el France malika memundo el France kono sa mono ubado ayo uchunu so kala kapmado ayo abandona plein vol okay Fatike ba fola akoko munye kibario koni ko osrola ka foko munye faransi uka panguru mumbe nanga mako el faransi esigata la bitene ndo yera la ego panguru doko china ba munye faransi ki kunda munye ba maliba oyera kawa adugulete machila ko munye faransi wati temonona ali amamme ayayira ka foko munye alega el faransi ko ka foko bina tu anga jamana konna la blewa ko okuma koni ko obana pe gaibina ega fo anga ministre mumbe no ka bara no anga bolma fon koma sanfala ne dungola koma no de madame damele madina sisoko munye dairu furum so tawa aye tabali ko ko goshi munye jambe kala klita ani duru o te sibidi donye wa akoka be wole ko ni bla mama de be pangru bi bolo ibe faga bara kani jamana nye ika feren dabalike munye agence nationale de l'aviation civile nanga mako anaki ika suma kaira le saba o bi bolo le saba wako obe kunche bine zurair kon ko usira no sira kasro mama koni ke mata buguna tige di ka foku ibe bara kani jamana yi sigata la i jora ko amba mine kadi ma wala buma atiga ba fola ka bi okora fa imbina ibe na ka foku mi el franci franci ko use ko ro yere la sina ka muye blogi ka boka yele mati tai ka muye sira o mau u janin to ubai u sab ko muye sira o jamana mumbe no yo korvali fo ka ta fara burkina ka ani senegali o liu ka panguru
olu ko fɔ ko tina jamana in kɔnɔ la bilen faransi fana kun tugulen n'u kɔ nka nin waati na faransi a y'a cunu u ye parce que b'a ka fɔ la a ko kunnafoni kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko mun ye faransi u ka air faransi mun bɛ yen siga t'a la ko a nana cun mun ye anw fɛ bamakɔ bi kɔnɔna u la koyi o siratigɛ de la mun ye fatigɛba a ko nin kan ka kɛ misali ɲuman ye misali ye ka ɲɛsin mun ye CEDEAO mɔgɔw ma CEDEAO marabaw ani UEMOA marabaw ma o sabu min ye faransi jamana ye jeli tɛ ale la koyi ale b'a ka nafasɔrɔ sira hali n'a ka nafasɔrɔ sira n'a b'i kunkolo cɛ ma a b'a cɛci ka tɛmɛ fatigɛba ka fɔ la a ko siga t'a la mun ye air faransi ye olu nana jamana in kɔni ka a deli k'a deli ka a so kɔni ka a deli maa mun bɛ n'o de minisiri ye n'o bɛ madame Danbɛlɛ Madina Sogo k'a deli a ko anw de kun ko an tina wa an ko k'an bɛna dɛ awɔ maa t'o f'u ye ko le ko taa kasɛgɛ bɛ gɔn ma olu b'a nɔ la ko olu ko k'u tina ko ga k'u bɛna u kana na kɛ n'u mana u bɛ bu to yen a banna n'u mana Maliba in kɔnɔ an tɛ taa an tɛ maa jɛ ko ni kuma fɔlen an mago tɛ maa la a b'a dɔn Mali tɛ n'i ye Mali kɛlɛ i bɛ tila ka delili kɛ dɛ a ye cunu ye awɔ air faransi a filɛ k'i cuni air burukina ye a filɛ k'i cuni air Sénégal ye air Côte d'Ivoire ye a y'a bɛɛ bi kɔ a y'a bɛɛ bi faransi teli t'ale la o faransi ma ɲinɛ a ye n ko teli t'a la nanzara i y'o fɔ o muso kunnabali den joli t'u la sabali olu ka intérêt u ka nafasɔrɔ sira n'o b'i kunkolo cɛmancɛ la olu b'o dɔrɔn de ɲini u b'u sɛlɛ a kan ye u b'o kɛ aramu hali n'u bɛ mɛtiri da la u b'a da la parce que b'a ka fɔ la a ko mun ye air faransi ye u kɔni ye an marabaw k'u deli nin waati in kɔni na k'u k'a kɛ masa a n'a ka kira yɛrɛ kama walasa mun ye olu ka pankuru a bɛ se ka baara kɔni k'o daminɛ an ka jamana kɔnɔna la cogo min na parce que b'a ka fɔ la a ko n'o bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye faransi marabaw u ko k'u ka pankuru ka bɔ mun ye faransi ka tɛmɛ Wagadugu fɛ walima ka tɛmɛ Abidjan fɛ walima ka taa tɛmɛ Dakar fɛ wa ka na an ka jamana kɔnɔ wa ko o kɔni k'u tɛn'o kɛ nka mun ye air faransi ye a ka wuli faransi directement nka ni cu an ka aéroport ba kɔnɔna la directement ko o baara kɔni ko o bɛ sen na parce que b'a ka fɔ la a ko an kɔni bɛ don min na komi bi jateminɛlikɛla caman ye ko in kɔni ka a jateminɛ k'a fɔ ko mun ye ba faransi ye siga t'a la a y'a deli ko kɔni ni ko o baara ni ko o dabɔ k'i cunne maaw ye a ye baara nin kɔni ko nin y'a dabɔlen a fɛ kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ mun ye enquêteur kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara i bonya b'a la. Peut-être qu'elle va faire un enquêteur ni aller blanc. Enquêteur ni aller blanc. L'indicateur du renouveau n'est pas l'état. Indicateur. Quand donc à faire me mettre le gars facilité pour là. Ni ou quand c'est venu. Indicateur ou comment on a fait minga. Quand donc à faire hal na ya sur français la kau. Wati tebenu na. Ou kunye bakabakali chamanga. Ni ba ira ka fako ulu nu ka topu. Ou ka keleke chedo ni. Quand donc à fako ulu bela jele salo ka. Quand donc à fako ko ou ko ke boy. C'est pas pour là. Abina fako korbo mi ni ou fo tɛmɛnenw na nimisa kɔni ko o na mɛ ka sababu kɛ ka don ka fɔ faransɛlakaw ko an bɛ waati min na ko bɛ bi hakilina foyi tɛ u la min bɛ tali kɛ daliko kan hali n'a y'a sɔrɔ Wagner kɔni hali ni a y'a sɔrɔ olu bɛ Mali kɔnɔ olu fana na to yan koyi a tɛ to yan a bɛ taa de u tɛ to yan u bɛ taa de ko hali ni Wagner bɛ yan hali ni danganiyaba t'u bolo nka k'u ka taali ma bɔ a so n'a ka cɛ dɔ ye non n'u ye cɛ dɛ non donc foyi t'a la Mesdames et messieurs, ma kumabali. Est-ce que kuma ba mayi? Ayi kuma ba. Kuma ko jugu dɔrɔn i ta fa bi dɔn. Est-ce que kuma? Awɔ. Asim ne filɛ ka macaroni ye. Ala. K'a ye k'a to yen. K'a fo ka jamana fa bi yɛrɛ yɛrɛ. A banna. K'u bɛ se k'u tɛna taa bilen. Barikana. K'u tɛ taa. K'u tɛ taa bilen. Awɔ. An m'u da ta jagoya la. U bɛ taa. U n'a taa kolo kan. U bɛ taa. U ka takuba mun fana bɛ yen. An b'u bɛɛ kɛ ka bɔ yan. U bɛ taa kolo kan. Kosɛbɛ. Parce que b'a fɔ la k'a to k'a fɔ ni o ye indicateur du renouveau ye sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko janvier kalo tile 14 tɛmɛnen na u ka ministre min bɛ yen ni o ye ministre des affaires étrangères ye faransilakaw jɔ la Jean-Yves Le Drian k'a fɔ k'u ye kunnafonidilaw wele o sigi dɔ sɛbɛn k'a to k'a fɔ ko u ye nin kɔrɔfɔ u ye a jalatigɛ u y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don olu kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko u ka kuso ani kasaw k'u n'a bɛɛ lajɛlen kuru ka bɔ Mali dugukolo kan ka tiɲɛ don k'a to k'a fɔ olu ɲɛ bɛ a la tɔgɔ min na k'a to k'a fɔ ko taali
hali a ma bɔ tuguni hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ n'i y'a ye waati dɔ la olu y'o wuli ka jɔ k'o boloda k'u di dɔwɛrɛ dɛ u ko ne tun ye k'a fɔ k'i t'a dɔn k'a fɔ malidenw kan tun bɛ k'a fɔ ko force étrangère min mina kɛrɛnkɛrɛnyara minnu ni u b'a wele ko Wagner k'a fɔ u ka nani ko kuma min bɔra hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko Mali autorités o ye Mali famanakaw ye hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ u ma kala don min na ka bɛn ni kɔrɔfɔ in ye walima u ma fɛn fɔ min b'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ in u ma a jalatigɛ kɛlen kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ faransilakaw waati dɔ la i ka dɔn k'a fɔ dibi kɔni kun nana funufunu kun nana u dusukun na a ka jan u yɛrɛ kun dimina kosɛbɛ fɛn min bɛ talikaw ka doni girin caman na minnu ni o ye base de désalité Tombouctou maraw kɔnɔna na k'a fɔ o base caman de bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko u tun y'a minɛ caman dɔnni ka taa ni i b'a fɔ la Ibile Drian kɔni y'a jira nin kɔrɔfɔ in sɛbɛn min ni a kɛra le 14 janvier tɛmɛnen in na a kɔni y'a jira k'a fɔ ko maliden minnu walima a kɔni y'a jira k'a fɔ faransi sɔrɔsilaka minnu bɛ yan k'a dɔn k'a fɔ ko taali ko a ti bɔ kosɛbɛ walima taali a tɛna bɔ tuguni hali n'a y'a sɔrɔ ko Wagner bɛ jamana in kan hali ni Wagner bɛ Mali dugukolo kan ani a bɛ kɛ min ye a na k'o ye Wagner n'u ka baara kɛ olu fana na kun ye terroriste kɛlɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu na tɛmɛ n'u ka terroriste kɛlɛ dɛ kuma k'olu bɔtɔ tɛ Mali kɔnɔ bi wa u taatɔ tɛ tuguni k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ terroriste kɛlɛ kan k'a kɛ kuma kabini waati dɔ la fɔ bi bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko Barkhane Takuba ka taa se a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ olu to a la yan wa i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ caman de bɛ yen olu tubabulakaw ko olu y'o kɛ jamana in kɔnɔ kuma na a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ Mali kɛlɛ ni olu bɛ k'a tasuma k'a duga kabini waati dɔ la olu bɛ k'a duga waati min na a b'a fɛ ka nɔgɔya ko kuma ko o tɛ olu ta kuma ye ko wa u taatɔ tɛ bi u taatɔ tɛ sini hali n'a y'a sɔrɔ ko Wagner bɛ yan ko olu taatɔ tɛ jɔn y'a fɔ k'u ka taa ayiwa olu de ma fɔ u ka taa aw de ma fɔ k'a bɛ taa dimina k'u bɛ taa n'a ko a bɛ taa an ye sira k'aw ma ba ne m'a fiyɛ ni ye jamana in kɛlɛ i bɛ taa ka na taa ka segin bɛ gulumama nɔ la u kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye base minnu bɛ yen n'u y'olu bila n'o dira mun ye Rusilakaw ma nin waati na n'o ye Tombouctou ni Menaka ninnu ye ani désalite ninnu o kɔni o k'u da kɔnɔ Makan Ngoyo a banna o bɛ di an yɛrɛ ka Maliw ma Makan Ngoyo o bɛ k'u da kɔnɔ o de ye o de sɔrɔ bilen dɛ hali bi maa ninnu bolo bɛ kan k'a fɔ ko Wagner bɛ yan Wagner tɛ anw ka dugu kɔnɔ fɔlɔ koyi a tɛ anw ka jamana kɔnɔ nin ye anw ka sɔrɔsiw yɛrɛ ka wuli ka jɔ i b'a dɔn franchement Francis, c'est des renseignements, c'est très nul. On a tiens fondé. C'est-à-dire que l'information est tout nul là. Service de renseignement français, incompétent. C'est très nul. C'est que là information belle de tout nul là. Pour la fréquence du Nima. Information de tout nul là. Tiens. Ou t'as d'où à tout t'as d'où. Hein? Fréquence. Follow là an ka ko bɛɛ b'aw bolo aw bɛ sira don an ka lakanabaaw kɔrɔ k'a fɔ ko nin sira in ko nin jɛlen don ko nin sira in ka ɲi i b'a daminɛ ka taa fo yan fɛ foyi t'i sɔrɔ sira in ka ɲi an ka lakanabaaw b'u siyala o sira kan waati min na dɔrɔn i bɛ k'a ye k'a fɔ ko mun ye Bamanciw dɛnnen bɛ kɛrɛfɛ han janfa kɔlɔ ka janfa kɔlɔ caman si anw kama yan o kɛra o a ye janfa kɔlɔ mun se biɲɛ ɲinina sen dalen biɲɛ kala o bɛ ye wa ci ye fiyewu u ye janfa mun se n'u yɛrɛ jiginni de y'a kɔnɔ a banna wa o ti bɔ dɛ a ye ci bɔ dɛ bɔcogo kɔni nin t'a la nin ye anw borokotolen de kosɛbɛ wa fo ka min kɛ min ye an tɛ don dɛ an tɛ sɔrɔ bilen abada c'est fini kosɛbɛ an yɛrɛ bɔtɔ don a CEDEAO n'a fɛn bɛɛ lajɛlen la ko est-ce que maa bɛ kɛ maa ye n'i ma don CEDEAO la Mauritanie tɛ ka balo wa dama min bɛ ka balo olu bɛ CEDEAO la wa subaga dama bɛ t'i yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa mun ye makɔrɔni musokɔrɔba kanuna CEDEAO kan ka baara kɛ wulikajɔ minnu sira kan u t'olu kan n'u b'u yɛrɛ CEDEAO kɔni Faransi ne m'o f'i ɲɛna ko Faransi ka baara t'olu siraw kan Faransi ka baarakɛminɛ de don i Alassane Dramane Ouattara a b'a dɔn ale ye fanga sɔrɔ Côte d'Ivoire cogo min na a b'a dɔn wa i b'a dɔn an ka Kakao a bɛ k'a di Faransi ma cogo min na a b'a dɔn a b'a dɔn u b'a dɔn ko Abu u bɛɛ nin bɛɛ kalama nka u k'a dɔn k'a fɔ Ala tɛ ji to dun wa a tɛ fiyewu Ala tɛ ji to dun la dɛ wa ni n'i y'a mɛnni siga t'a la a taara berekɛnɛ tigɛ la wa mun ye Mali wulilen mun filɛ ka jɔn ye an tɛ segin an kɔ dɛ farafinna sous-région fɛn fɛn bɛ yen siga t'a la a bɛɛ de wulilen filɛ k'i jɔn an tɛ segin an kɔ anw ta in bɛ ban Faransi a k'a sigi n'a ye k'a fɔ le 22 nata in le 22 janvier i tulo b'a la farafinna bɛɛ ka marche bolo d'a bɛ ka bɛn n'o ye a banna ko pour soutenir le Mali a banna ko Mali ko tɛ bilen dɛ ayi ko farafinna ko de n'i ye farafinna ko kɛlɛ o bɛna kɛ le 22 janvier t'a dɔn a bɛ bɛn don min ma le 22 janvier samedi don dɔ don kosɛbɛ n'i ye ko de wulilen koyi n'i ye ko de wulilen dɛ Asimu bɛ ko in bɛɛ kalama o Asimu bɛ ko in bɛɛ kalama n'i y'an bɔtɔ ye jɔnjɔn juru la kɔnɔ tɛ ja indépendance taamu dɛ ayi
indépendance wa indépendance croix de tatofle indépendance kumbe toko de kunu toko do wallahi indépendance papier modo ashim de bina indépendance daw ma sa bana aso de bina indépendance yere kana di jamana indépendance fanglema fado indépendance fado colonisation o ko ni bana ande wati de sera sa fama bo o bana pepe arato ye nura fm ye bi kɔnɔntɔn ani naani tomi murumuru duuru laseli o bɛ kɛ ka bɔ jalakɔrɔji koɲumani wɔrɔda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 abu sabina jara la sira ne b'ale sama ka gɛrɛna ni y'a bɔ ko 500 ani 5 ka bɛn bi tɛnɛndoya ma janvier kalo tile 10 ani 7 dugu fana keyita dugu fana a kumara a ko mun ye conseil de défense est-ce que t'a la ko mun ye kuluba n'o b'a anw marabaw ko fɔ u kɔni kɛlen bɛ ka waati na k'u disi ni ka a sɛbɛkɔrɔ yɛlɛ ku a mana na tigɛ cogo o cogo la anw jɔlen bɛ an jɔyɔrɔ la watikɛ b'a mun ye dugu fana keyita ye a ko mun ye jumadon n'o bɛnna janvier kalo tile 10 ani 4 ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka mali siga t'a la a sɛbɛkɔrɔ ŋunana koyi o sabu kɛ yanni marché ba in nɔ ni o waati cɛ i bɛ na ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛma n'o bɛ colonel Ashimi Koyita kofɔ a ye mun ye conseil supérieur extraordinaire de la défense nationale a y'o baaraw ni k'o boloda baara ninnu boloda kun tɛ dɔwɛrɛ ye sidaw ye ɲangili mun ta ni ka an ka jamana k'a sɛgɛrɛ an bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali mun jumɛn de sigi sen kan walasa mun ye gɛlɛya a kana don mun ye malidenw kan dugu fana keyita a ko mun ye autorité malienne siga t'a la u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ dɔ kɔni tigɛ sen kan nin waati in na walasa ka ɲɛsin mun ye sidaw ni ka ŋaniya juguya ye u ye mun ta ka anw sɛgɛrɛ janvier kalo tile 9 o tɛmɛnen o siratigɛ de la i n'a fɔ i bɔra k'i da dɔ la ministre mun bɛ yen n'ale ka baara bɛnnen don an ka gouvernement a ka kuma lase ma n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ale kɔni bɔra mun ye conseil de défense tɛmɛnen kɔfɛ a ko ko mun ye malidenw bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi mali de bɛna diya mali bɛna diya i n'a fɔ wuranna bɛ cogo min na o sabu kɛ foyi de tɛna malidenw jɛ bilen nin ye wuli de kɛlen koyi foyi tɛna anw jɛ bilen waati de sera kosɛbɛ parce que b'a ka fɔ la a ko mun ye an marabaw ye u kɔni ye fɛɛrɛ kura ni k'o tigɛ sen kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye sidaw maw u y'u ka ɲangili bere ta ni ka an ka jamana k'a sɛgɛrɛ an ka jamana marabaw m'u da delen bila koyi u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ mun ye sidaw maw u ka miiri n'u ka hakilinata ye fɛn min ye walasa kɔngɔ bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔ u miirinata y'o ye o siratigɛ de la mun ye jamana faama n'o bɛ colonel Ashimi Koyita kofɔ a n'a ka cɛdɔn kɛlen bɛ ka wulikajɔw de bila sen kan ka fɛɛrɛ kuraw de boloda walasa mun ye jamana diminiko la maa si kana mun ye jɔyɔrɔ diminiko la bilen jamana in o kɔnɔna la o baaraw ko o de bɛ sen na parce que b'a ka fɔ la a ko n'o bɔra yen hali ka taa bila mun ye diplomatiw la fo ka taa fara mun ye musakakow kan Abu Sabina Jara nin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na nin waati na mun ye an ka jamana faama u bolo o siratigɛ de la mun ye colonel Abdoulaye Mayiga n'ale ye gouvernement ka kuma lasela ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni fɛɛrɛ kura mun n'olu bɔlen filɛ k'a sigi sen kan ne ta CEDEAO k'a dɔn k'a fɔ k'olu tɛ fɛ k'u disi da a disi la koyi nka anw kɔni an bɛ don min na ko bi anw b'an balo cogo de ɲini lafiya o kɔnɔna la mun ye colonel Abdoulaye Mayiga a ko mun y'an ka jamana faama mun ye janvier kalo tile 10 tɛmɛnen a yɛrɛ ye hakililajigin kɛ k'a fɔ ko hali bi ko an ka dayɛlɛlen don sidaw maaw ye k'u bɛ se ka na sigi an n'u ka kuma o sabu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ sigi ka kuma an bɛ kuma mun ye malidenw anw ka nafasɔrɔ sira ko an bɛ kuma la o de kan parce que b'a ka fɔlɔ mun ye dugu fana keyita ye a ko an kɔni bɛ don min na i n'a fɔ ko bi siga t'a la koyi mun ye an ka jamana marabaw u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kura mun tigɛ sen kan fɛɛrɛ caman de bolodalen don u bolo walasa mun ye sidaw kɛlen filɛ ka ŋaniya juguya mun ta ka anw sɛgɛrɛ anw bɛ se ka kisi ka bɔ ŋaniya juguya in ma cogo min na kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ la sira nin kɔnɔna la dugu fana keyita ale kɛlenfilatigi Abu Sabina Jara bonya o b'a la bɛɛ kɛlen k'a fɔ dugu fana keyita an y'a fɔ ka waleɲuman dɔn l'indépendance n'a se ka don a kɔnɔ l'indépendance ka bi sɔgɔmada bɔ la YC a ka sɛbɛn don hali k'a dɔn k'a fɔ ka kɛɲɛ ni hali bi CEDEAO ani UEMOA olu ka sanction bilen kɔrɔ kɔ jamana in kɔnɔ fɛn minnu bɛ wele ko produit de première nécessité ni o ye da dumuni fɛnw ye k'a dɔn k'a fɔ ko ni donna sugu kɔnɔ bi a ko n ti san ko san